Ludovic Baron Fransi jamanaden do min si ye san 27 ye. Yɛlɛmalen do Senegal jamana kan ni y'a san 1 ye. A bɛ kuma ka ɲɛ kosɛbɛ wolofɔkan na. Salam alaikum. I ni ce, i ka kɛnɛ wa? Kow bɛɛ lajɛlen ka ɲi. Nɔnɔkumu bɛ sɔrɔ i bolo wa? Awɔ, e ka nɔnɔkumu ka ɲi. Awɔ, Binani di yan. Ludovic, a sigiɲɔgɔn minnu b'a kɛrɛfɛ Kaloum sigida la Dakar, bɛɛ lajɛlen de dabaliya bannen do ni nɔnɔkumu feerela in na. Dabalibanko don ka Faransi jamanaden ye min bɛ wolofɔkan fɔ ka ɲɛ. Bawo a fanba bɛɛ lajɛlen minnu bɛ bɔ Faransi jamana kan ka na an fɛ yan bɛɛ tubabukan dɔrɔn de fɔ. A ye baaraba de kɛ walasa ka se k'i yɛrɛ degi wolofɔkan fɔli la joona. N'a bɔra Faransi jamana kan ka na yan, o b'a yira de k'a fɔ k'an ka kanw ka d'a ye. A ye n dɛmɛ kosɛbɛ, a ye dɛmɛba de lase n ka sigiliko la. A kɛra dɛmɛ ye ka se ka sɔngɔkow sigi sen kan, ka mɔgɔw dɔn, k'u ka seko dɔn, ani fɛnɛ ka waati ɲumanw la tɛmɛ n'u ye. Ni k'a sɔrɔ n tun bɛ faransɛkan dɔrɔn de fɔ, n tun tɛna se ka mɔgɔ caman dɔn i n'a fɔ n y'a kɛ cogo min na. Senegal, jamanaden kɛmɛdonya o kɛmɛdonya 80 fanba bɛɛ lajɛlen de bɛ wolofɔkan fɔ. Ludovic Baron y'a dɔn ko Senegal jamanadenw nisɔndiyara ka Faransi jamanaden ye min bɛ k'u ka kan fɔ, ka fara a ka jijali kan ni wolofɔkan kalanni ye, min nɔgɔyara a bolo kosɛbɛ n'o kɛra ni a ka sendonɲɔgɔnya ye adamadenya siraw fɛ, ka fara kumaɲɔgɔnyaw kan min kɛra a fɛ ka ɲa ni Senegal jamanadenw ye. Nga a kɔni ma se ka nafolo bɛrɛ sɔrɔ min bɛ se ka dɛmɛ don a ma a ka se ka wolofɔkan kalan kosɛbɛ. O y'a to Ludovic ye a yɛrɛ tɔgɔla bɔlɔlɔsira sigi sen kan, YouTube bɔlɔlɔsira kan, min y'a dɛmɛ a ka se ka wolofɔkan kalan bi n'a bɛ ka se ka kalansira sɔrɔ o kan bi. Nous, ce qu'on essaye de faire, Bi k'a to a ka so sanfɛ, a tun bɛ ka ja dɔ ta ni a terikɛ Bubakar Ndaw ye. Kalanden do min kelen do k'a cɛsiri wolofɔkan kalanni dɔnniya la. An ka bi walanda bɛ min kan o de ye couleur ye. An ka videow lakodɔnnenba do wa min bɛ cari ka taa diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen kan. I n'a fɔ Faransi jamana, mɔgɔ camanbaw de bɛ Faransi jamanadenw na minnu buruju bɔra Senegal, olu b'a lajɛ. ont eu ces retours. Le fait qu'ils voient un blanc. Kuma dɔw la an bɛ lasiginiw sɔrɔ, bawo ka kɛ ni mɔgɔ fara jɛman ye min bɛ ka wolofɔkan fɔ ka ɲɛ. A daminɛ la u caman de tun bɛ u yɛrɛ minɛ ka da kan u bɛ maloya ko k'u bɛ u mansaw ka kan mɛn ko ne t'a mɛn. Nka o maloya kɔfɛ camanba de bɛ yen minnu nisɔndiyara k'u cɛsiri a dɔnniya la, bawo u y'a ye ko ni mɔgɔ wɛrɛ sera ka kɛ min bɔra yɔrɔ wɛrɛ, munna olu yɛrɛ tɛ se k'a kɛ. Bɔlɔlɔsira i n'a fɔ TikTok, YouTube ani Instagram, maa minnu tugulen don Ludovic kɔ k'a ka videow lajɛ n'u bɛ wele ko followers, mɔgɔ hakɛ sera mɔgɔ 100,000 ma a ka compte kelen pe kan ka wolofɔkan kalan, wa dɔ bɛ ka fara min fanga kan don o don. Nin tun ye Alison Fernandez Tokwala, VOA Bambara ka kunnafoni dila ka bɔ Dakar, ka laseliw ye Mariam Traoré, VOA Bambara tɔgɔ la.